An balimaw ani wula Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o ye studio 6 ye Amérique faba la ɲɛgɛn ɲɛ 13 o bɛ yan nɔ Washington DC an ka bi jamukan o kumaba bɛna tali kɛ ninnu de kan jama ɲiningali n'o ye référendum ka ɲɛsi jamana ka sariya sunba laɲiniko la an bɛna kuma fana ayiwa kalata kube min bɛ kalata labɛnw a n'a kow ɲɛnabɔ n'o ye age an bɛna kuma o kan fana o fana an bɛna kuma CNT n'o ye wasabulon kɔnɔna na n'a yɛrɛ ko sɔrɔsi sariya kura laɲini dɔ bɛ sen n'a ye an bɛ taa Dakar ka kuma ayiwa fangaɲinina tɔn ɲɛmɔgɔ n'o ye Sonko ale ka jalaki kɔfɛla la halisa o Senegal fana an bɛ sigidadenw hakilinaw fana ɲini ka ɲɛsi o kunkanko kelen kan ka fara Ukraine gɛlɛyaw kan ani an ka bido farikolo ɲɛnajɛ ka bɔ Bamako Siyaka Traoré bolo ninnu de bɛna kɛ an ka bi kunnafoni kumabaw ye k'a lase aw ma. O don cikan fɛ jabarani na furancɛ fanga y'a jira k'a fɔ ko ayiwa juin kalo o tile 18 na malidenw minnu bɛ bɔ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ kɔ kan ayiwa olu bɛna sababu sɔrɔ ka sariya sunba nin labɛn ayiwa walima u sɔnna ma walima u tɛna sɔn ma o hukumu kɔnɔna na an sera Kayi sigida la kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsi madame Ɲangado Jɛnɛba Lobo Traoré fɛ n'ale ayiwa sigida dentɔn dɔ ye ko Kayi Bulɔnba o ɲɛmɔgɔ ye k'a ɲininka o hakilina ye jumɛn ayiwa i n'a fɔ jama ɲininkali min bɛna boloda juin kalo la Kayi labɛnna wa jamanadenw yɛrɛ ko de a ko la an ka jɛ k'a lamɛn. Bon, an y'a mɛn date fixera pour le référendum n'o ye le 18 juin 2023 donc a tɛ tɛmɛ karo kelen ɲɔgɔn kan sisan o bɔra an ka transition mɔgɔw bɔra ka date fixe bon o y'a sɔrɔ anw fana kayikaw yan nɔ n'o ye mouvement et association patriotique de Kayi o tɔn in kɔnɔna na Kayi Bulonba b'a la GPM b'a la n'o ye groupe des patriotes maliens Yɛrɛwolo Debout sur le rempart b'a la M5 b'a la donc anw groupe anw mouvement de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu belebeleba ye an ye lancement kɛ o dongo salle de conférence kɔnɔ chambre de commerce la Kayi o lancement ye jumɛn ye o ye lancement ye pour dire oui à la nouvelle constitution donc mouvement in tɔgɔ ye mouvement je vote oui à la nouvelle constitution donc an taara o lancement officiel kɛ samedi passé chambre de commerce kɔnɔ Kayi yan nɔ a dun salle fara i ko da kɔnɔ ɲe a kɛra nimisi wasa ye bɛɛ lajɛlen ni wasa bɔra a conférence kɛyɔrɔ in kɔnɔ anw kɛni anw Kayikaw y'o baara daminɛ baara in ye mun ye an bɛna fara ɲɔgɔn kan ka jeunes ta au niveau de la région de Kayi u bɛ taa commune bɛɛ kɔnɔ u bɛ taa Kayi cercle bɛɛ kɔnɔ ka taga mɔgɔw sensibiliser ka vulgarisation kɛ institution in mun de don ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye pour que mɔgɔw k'a faamuya u ka voter oui donc baara in bolodalen b'o boloda cogoya de la. Ayiwa cikan fɛ furancɛ fanga y'a jira k'a fɔ ko jama ɲiningali bɛna daminɛ juin kalo o tile 18 na nka o labɛn hukumu kɔnɔna na fo sɛbɛn de ka di maaw ma ayiwa a bɛ waatinin bɔ o sɛbɛn laɲini ninnu n'o ye carte biométrique a baara daminɛna sigida caman kɔnɔ a sera Kayi yɛrɛ nka o yɔrɔ fanfɛla la kalata sɛbɛn nin a baara dafara aw fɛ yan a tilali a nɔgɔyara sigidadenw fɛ yan. Bon, anw ye lancement in kɛ samedi passé le 6 mai 2023 an ye sigi in kɛ yaasa ka Kayikaw kunnafoni ka Kayikaw ladɔnniya donc an ye lancement in kɛ o kɛcogoya la o don mais mun ye carte biométrique ko fana i y'a fɔ cogoya min na carte biométrique baara daminɛna Kayi yan nɔ mais tiɲɛ de ka di Ala ye carte biométrique ko in gɛlɛya b'a kɔnɔ dɛ a sɔrɔli ma nɔgɔ a ma nɔgɔ mɔgɔw b'a nɔfɛ hali sisan don o don mɔgɔw bɛ taga ni ka segin n'a ko la bɛɛ m'a sɔrɔ fɔlɔ dɛ hali ni photo taara k'i ka tɔgɔ n'i ka fɛnw bɛɛ lajɛlen sɛbɛn carte yɛrɛ distribueli ma daminɛ Kayi yan fɔlɔ n'o tɛ anw bɛɛ ka enregistrement kɛra bon mais k'a fɔ ko aw ka carte filɛ aw bolo aw ka carte biométrique ye nin ye anw kɔni anw m'an ta sɔrɔ Kayi yan fɔlɔ nka baara in kɔni bɛ sen na a bɛ kɛ polisi sow gendarmerie sow de kɔnɔ donc ni minnu yɛrɛ ma deli ka enrôler foyi i n'a fɔ minnu ye 18 ans ni 19 ans ni 20 ans sɔrɔ
donc yɔrɔ olu tun siw ma se sisan de olu si sera mais a ka fɔ k'a nɔgɔyara k'a banna a ma ban dɛ. ayiwa sisan kai kɔfɛ an b'an kunda Bamako n'a yirala k'a fɔ ko cɛkɛda min janton bɛ kalata labɛnni o n'a koɲaw kan olu ye kunnafoni bari dɔ sigi bi Bamako ka kunnafoni di jamanadenw o hukumu kɔnɔna na VOA Banbara lasigiden min bɛ Bamako n'o ye Georges Atino ale b'an bolo nɛgɛjuru kan Georges i ni wula. Baasi t'u la ayiwa a yirala k'a fɔ ko AGE n'o ye autorité indépendante de gestion des élections olu ye baro sigi dɔ kɛ bi ka ɲɛsin ayiwa kalata labɛnko ni kunnafoni caman kan ayiwa e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ an na a ɲɔgɔnye in na ani baro sigi in na t'a fɛ. kunnafoni di lajɛrɛ in a yɛrɛ kun cɛra a ma mɛn kosɛbɛ ja Bamako AGE ka daga la maître Mustafa Sidi Mahaman Sise ni ale ye AGE ɲɛma ye ale kan bɔ kunnafonidilaw ɲɛma k'a fɔ ko kalata labɛn kɔni ko o baaraw k'olu bɛɛ la ka taa ɲɛ kosɛbɛ ko AGE yɛrɛ kɔni olu ka hukumu kɔnɔna sa AGE ni o ye kalata labɛn baaradaba ye sa k'olu kɔni labɛnnen don kalata in ka se ka kɛ ko ɲuman cogo min na ani fana a y'i kanbɔ k'a fɔ k'olu ka baara kunfɔlɔw k'olu tun sinsinnen don waasa ka se ka AGE bolofaraw olu sugandi wa k'u taara ɲɛ ni o baaraw ye kosɛbɛ a tɔ tora maa minnu sugandira sa an ka marabolo kɔnɔna la olu ka se k'u ka kalekan di kɛ ani ka se ka u dege k'u kalan baara kɛko ɲuman na u ka se don kɔfɔlen na ni o ye juin kalo tile 18 ye u ka se k'u ka baara kɛ ko ɲuman ka fara o kan kuma fanba ni ɲininkali fanbaw kɔni olu sinsinna kosɛbɛ carte biométrique kun kan i n'a fɔ an bɔra ka a mɛn cogo min na an ka nin kunnafonidi kɛnɛ yɛrɛ daminɛ la sa kayi a gɛlɛya bɛ yen wa kunnafonidila caman minnu fana tun bɛ nin kɛnɛ in yɛrɛ kan sa AGE ka daga la olu kan bɔ k'a fɔ k'a gɛlɛya bɛ yen wa o sababu la o hukumu kɔnɔ u ye ɲininkali tegun AGE ɲɛma la maître Mustafa Sidi Mahaman Sise ale kan bɔ k'a fɔ k'olu yɛrɛ bɛ hakili jagabɔ la cogo min na ka fara carte biométrique kan bugunatigɛ sɛbɛn wɛrɛ fana ka se ka yamaruya kalata ka se ka kɛ ni o ye o bugunatigɛ sɛbɛnw olu bɛ se ka kɛ juman ye a ko k'olu kɔni bɛ ka u miiri olu la sabula ko bɛɛ b'a dɔn cogo min na carte biométrique constitution ni o ye ani Agolhok fanfɛla la olu sera ka o maaw sɔrɔ yɔrɔ la u ka bolofara kulu kɔnɔna na ka taa Mali kɔrɔnya fan ni Mali camancɛ yan fan na ɲininkaliw tegunna kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la ka ɲɛsin o yɔrɔw ma ka fara ka ɲininkaliw fana lasera kɛrɛnkɛrɛnnen la lakanako sira fɛ ni kalata in hukumu kɔnɔ AGE ɲɛma kɔni ale y'i kanbɔ k'a fɔ ko o lakanako k'o tɛ AGE ka baara ɲɛsinnen tɛ u ma kɛrɛnkɛrɛnya la nka k'olu ka baara kɔni kadira kɔnɔna la sa olu bɛ ka u senfa wa k'olu ka baara kɔni ko n'i y'a ta 100 sara la ka a baaraw fanba kɔni ko 90 kɔni ko kɛra ka ban nka a ma kunnafoni sɛnsɛnni wɛrɛ di Mali kɔrɔyan fan kun kan kow kan nka kɔni ko k'u b'a la ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa kalata in ka se ka kɛ ko ɲuman ani fana ko AGE kɔni ko ci o ci gulonnen don AGE la kalata in sira fɛ ko AGE labɛnnen don ko o yɛrɛ de cikan kun b'ale bolo k'o lase kunnafonidilaw ma. nka a ka n ka kuma ɲininkali laban na n'i y'a lajɛ sɛbɛn hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko sɛbɛn ma di maa caman ma n y'a dɔn u ka baara tɛ sa nka o degun bɛ se ka kɛ mun de ye olu ka baara hukumu kɔnɔna na. a y'a kanbɔ k'a fɔ ko olu kɔni ka baara kadira kɔnɔna la ko n'a ma ɲɛ k'a fɔra ko carte biométrique kɔni ko o fana o sugandira k'a kɛ sɛbɛn ye maaw na se ka kala ka nin sɛbɛn mun ye k'olu tun bɛ baara kɛ o kadira kɔnɔna la k'o sɛbɛnw taabolow jateminɛ o la sa k'olu kɔni y'a ye k'a fɔ ko a dili daminɛna a ma mɛn ani olu b'a dɔn k'a fɔ olu ka laɲini ye mun ye bɛɛ lajɛlen ka se ka i sen don kalata in na ko yɛrɛ de hukumu kɔnɔ olu bɛ miiri la waasa fɛɛrɛ wɛrɛ ka se ka tigɛ o la k'olu b'a fɛɛrɛ ka tigɛ sariya kadira de kɔnɔna la sabula k'olu ka baara kɔni k'a sinsin bere o ye sariya de ye o de y'a to ko AGE b'a fɛ sa yamaruya dɔ ka di cogo min na kala ka se ka ta hali ka fara carte biométrique kan mɔgɔw ka se ka kala ta ni carte wɛrɛw ye a m'i da dɔn k'olu fɛsɛfɛsɛ nka u bɛ maa kɔni miiri la taga misaliyala
carte nina walima carte d'identité la nga una o fɛsɛfɛsɛ don nataw la a ko i kan bɔ k'o lase u b'a jira k'a fɔ ɛsi yɛrɛ b'a kalama sa ko bɛɛ lajɛlen kɔni ma se ka carte biométrique sɔrɔ o de y'a to u bɛ hakili jagabɔla waasa cogo min na fɛɛrɛ jɔnjɔn ka se ka tigɛ jamanadenw ka se ka sen don ni juin kalo tile 18 kalata in na. Ayiwa i ni cɛw la nin diyara n ye nin tun ye VOA Banbara lasigiden ka bɔ Bamako George Atino ye an ka foli b'a ye. Halisa Bamako a yirala k'a fɔ ko CNT ayiwa n'o ye wasaden nɔnabila kulu ye kulu bɛ ayiwa lajɛrɛla sariya laɲini dɔ kan min ɲɛsilen bɛ sɔrɔdaso ka jɔyɔrɔ ma lakana minisiri n'o ye colonel Sadio Kamara ale bɛ CNT ɲɛkɔrɔla walasa ka sariya laɲini nin lafasa. VOA Banbara lasigiden ka bɔ Bamako Mohamed Daɲogo ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. Sariyaso min n'ale kɔni b'a to sɔrɔdasiw polisiw ani sapeurs-pompiers olu bɛɛ bɛ kɛ kelen u ka sɔrɔ cogo ani u ka jala sɔrɔ cogo ani sariyaso min n'ale kɔni bɛ i ka dɔn k'a fɔ gardiw ka ɲama o sugandili cogo ka o ɲɛnabɔ o de taara CNT membre fɛ bi maa 135 fɛ mɛ kɔrɔ kani n'ale kɔni commission ɲama ye mun ɲɛsinen don lakanako ma an ka ale lamɛn. min ye awa gardiw ta ye olu n'i bilala gardiw kunna dɔrɔn o y'a sɔrɔ i ye général ye n'i tɛ général ye i tun tɛ se ka bila o kunna bana bɛ yen mission bɛ yen ko wɛrɛw bɛ yen fɛn caman wɛrɛ bɛ yen n'a fɔra ko k'o to o cogo la ten a don dɔ bɛna kɛ mɔgɔ tɛna sɔrɔ ka bila yen a bɛ gɛlɛya ça va devenir un problème dans le commandement motif wɛrɛw b'a la dɛ n'i ye chef ɲininka sisan motif wɛrɛw b'a la mais ne bɛ kɛrɛfɛ ne yɛrɛ de ye motif minnu sɔrɔ peut-être o ye ninnu dɔw ye quoi mais sisan u y'a étaler u y'a kɛ sisan a tɛ dan généraux dɔrɔn ma officier supérieur de bɛ nommé k'olu k'a ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sariyaso min n'ale kɔni ɲɛsinen don ko ka dɔgɔtɔrɔso kɛrɛnkɛrɛnnen jɔ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma CNT membre u ye o fana ta ni maa 135 ye nka o baara hali ni dɔw y'a ta kɔni u y'a jira k'a fɔ tɔkajɛ dɔɔni b'a la i n'a fɔ Mbuye Sise an ka ale lamɛn. Je pense que tɔkajɛ b'a la dɔɔni mais je pense que le ministre Sadio Kamara c'est quelqu'un de très proactif. Moi j'appelle de tous mes vœux pour que Mali ka se ka sɔrɔdasiw ka kaburu ka k'a dan ma quoi. Parce que an tɛ se k'a faamu k'u bɛ sa anw ni nɔfɛ mais n'u nana an bɛ cérémonie symbolique dɔ organiser u ye dɔrɔn k'u su ta k'a di somɔgɔw ma somɔgɔw bɛ taa jɛnaja kɛ. Je pense que bi bi in na Mali kan à moins à Bamako ka se ka kaburu kelen sɔrɔ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sariyaso wɛrɛ kɔni taara kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin pôle judiciaire spécialisé ma mun na ale kɔni tun bɛ baara min kɛ fɔlɔ la ka dɔ bɔ o la a ka kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin bamanciya walew ma Sulemani Den n'ale ye o commission ɲama ye an ka ale lamɛn. N bɔra baara mun na sisan o de ye ka sariyasun ta sariyasun mun b'a to pôle judiciaire spécialisé n'o bɛ commune 6 ka daga kɔnɔ a ka se ka ɲɛsin baara ma baara mun ɲɛsinnen bɛ binganni wale kɛbagaw ma an ka jamana kɔnɔ jatigɛ wale kɛbagaw ma an ka jamana kɔnɔ. Nin don in na sa i ka dɔn k'a fɔ sariyasun 9 baara kɛra o de kan 2 ale kɔni tun bɛ minisiri so min n'a ɲɛsinnen don sirabakan kow ma o kun kan. Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ayiwa an ka kunnafoni wɛrɛ farafinna gun fan wɛrɛw kan Laginɛ jamana sigida tɔnba 3 minnu tun bɛ kaso la fangatigiw ka fanga kɔrɔ olu banna jumadon wula fɛ ka bila ka bɔ kaso la ka sababu kɛ u ka layidu ye k'u ka walekɛ baliya dabila falasa jɛkulu min bɛ u lafasa o y'o fɔ jɛkulu nin ye laɲini min fɔ o dira Umar Sila ma n'a bɛ fɔ a ma ko Fonikɛ Mange Ibrahima Diallo ani Mamadu Bilo Ba ka sɔrɔ diɲɛ ɲɛmɔgɔ bɛ baara la kɛ dɔgɔkun caman kɔnɔ walasa ka kumaɲɔgɔn jiriw kuraya finitigi fanga ni ayiwa fanga ɲininaw cɛ a kɛra jɛkafɔba dɔ daminɛnen ɲɛsilen don na kɛlɛcɛw ka welekan na Konakiri ani jamana kɔnɔ. An bɛ taa RDC tile 4 sanjiba fagalen kɔfɛ Kongo jamana na kɔrɔyanfan fɛ denbayaw ni kisibagaw olu tora ka taa fɛ tɛnɛndon ka kasaramatɔw ɲini walasa ka mɔgɔ tununenw fana ɲini AFP y'o fɔ jɛkulu dɔw ka kɔlɔsili dɔ fɛ waati kuntala surun mɔgɔ 400 ɲɔgɔnna fagalen hakɛ min bɛ bilala sen ka karidon na k'ale he mara ɲɛmɔgɔ fɛ Kivu Saheli fan mara la dugu min tɔɔrɔla
ayiwa olu bɛ yɔrɔ min na o tiɲɛnen don fanga ka kumalasela Patrick Muyaya y'o fɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun kunnafonidilaw lajɛ dɔ senfɛ kumalasela ni n'a ye monsieur Muyaya kumana mɔgɔ 401 salen kan nka a ma se k'a fɔ mɔgɔ tununnen hakɛ min sigida ɲɛmɔgɔ ka fɔ la o hakɛ tun bɛ 100 caman na. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ayiwa halisa a bɛ Mali kura de kɛnɛ kan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako n'a lamini na an bɛ sɔrɔ Tominia radio parisien fɛ fiɲɛ turukala 90 o ni Tomi segi kan ayiwa an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔsira fɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'an ka Facebook page ye VOA Bambara halisa a bɛ Mali kura de kɛnɛ kan sisan an bɛ segin ka na VOA soba kɔnɔ n'an bɛ taa Dakar VOA lasigiden n'o bɛ yen o ye Nama Jara ye ale bɛna kuma i n'a fɔ ayiwa kunu kiiritigɛ jaabi min sɔrɔla fanga ɲinina Sonko fɛ ka kiiritigɛ la Nama i ni wula. Mohamed i ni wula VOA Bambara lamɛnnikɛbagaw bɛɛ lajɛlen ni wula nin waati in na. N jara ye ayiwa nin y'a don fɔlɔ ye kiiritigɛ kɔfɛ mun bɛ sen na sisan Dakar ye. Voilà, il y a bon, à mes waati min na min bɛ sen na ka ni kunun fanga sina Ousmane Sonko ka ɲangili kalo 6 la Dakar kiiritigɛso o fɛ a kiiri fɛ ani ministre membre ɲa cɛ n'o ka bali ka kɛ cɛbo ye février kalo 25 san 2024 jamana ko kala taara Sénégal jamana na nka ka mɔgɔw lafaamuya k'a tɛna bɔ kaso la a bɛ se ka minɛ ko kelen de la n'a y'i ban musaka mun dara kan n'o ye sefa wari miliyɔn 20 ani sefa wari miliyɔn 200 ye i n'a fɔ saya y'a fɔ cogo min n'a y'i ban ko sera kuma min a bɛ se ka minɛ nka ɲangili kɔfɛ Dakar du kɔnɔ bi tarata Ousmane Sonko ka ɲangili kuma in de bɛ mɔgɔw da fan bɛɛ baarakɛyɔrɔw la sigidaw la ani barokɛyɔrɔ la minnu bɛ wele ko grand place dɔw ko ɲangili a ɲana dɔw fana ko politiki ɲangili don wa a man kan bɛɛ bɛ taa fɔ ko in na kabini ɲangili in kɔni dara Ousmane Sonko kan cikin ka wuli ka jin jara fana dugu caman na i n'a fɔ Ziguinchor Mbour ani Dakar dugu yɛrɛ kɔnɔna na siro kin min bɛ komi Pikine Sékou bɔra ka caya ka tilenw jeni fan bɛɛ ka siraw tigɛ Ziguinchor mara la ni Ousmane Sonko ye mairie ye mais jagokɛlaw ka yɔrɔ caman fana cira wuli ka jɔkɛlaw fɛ ani tilenw jɛnna siraw kan o fana Ousmane Sonko ka politiki jɛkulu min tɔgɔ Yewwi jɛkuluba min tɔgɔ Yewwi Askani bi fana bi tarata in na u ni a ka mɔgɔw ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ɲɛ kɛ o kɔnɔ ni musokɔrɔba dira Sénégal marabagaw la ka ɲɛsi ɲangili min dara fanga sina Ousmane Sonko kan Dakar mairie kɔrɔ Halifa Sallah ko ni ɲangili in tɛ kun ye Macky Sall n'a ka marakɛkulu fɛ walasa ka Ousmane Sonko ka cɛgoya dɔrɔn jamana politikala kan na Ousmane Sonko tɔndɔ minnu bɛ kɔni Mali ka n'a ɲɔgɔnna caman u fana ye o dusuma kasi kelen de jira wa k'u bɛ wuli ka jɔnw fɛ don nataw la nka ministre Mamboya n'a ka mɔgɔw kɔni an bɛ waati min olu kɔni nisɔndiyalen don an bɛ waati min na kalo 6 ɲangili in selen Ousmane Sonko kan i yɛrɛ ka kuma don ko victoire o kɔrɔ seebaya a sɔrɔla i y'o fɔ kunnafonidilaw ɲɛna. Ayiwa nka a ka sɔnnadabaga ninnu ye mun de fɔ kiiri ni jaabi a kɔrɔ la u ye mun fɔ o ko la san 6 ni ani wari hakɛ min kan ka sara nin an bɛ waati min na komi i y'a fɔ cogo min na sariya dɔnbagaw kɔni caman kɔni y'a jira ko nin jiri kalo 6 in ɲangili kuma senbɛntiya fɔlɔ o kɔrɔ ye de ko hali bi an bɛ waati min na Ousmane Sonko tile 6 b'a bolo ka sɔsɔlisɛbɛn bila kiiritigɛla bolo kan nka politiki jateminɛkɛlaw dɔ y'a jira ko Sénégal ni ɲangili sugu in dara politiki mɔgɔ o mɔgɔ kan kiiritigɛla fɛ
aka jege société ben ka min ngini lawli misali do be ina ko min kira tan pasan ani jama ko ji ko mettre abla ko den ke kan wadla ye société bon bla critique la ko ka da ko ma ko nyana aywa in chola ni jara ko soba nga foli biye aba ni tu en vieux bamra la sigide na ma jara ka bo Dakar basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League kodo atako sabana bɛ sɛnsɛnna ka na san 2007 marisi kalo tile 11 ka kunca tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kunca tile 27 farafinagu club 12 de bɛ na u ni yɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bal kunnafoniyaw sɔrɔ. aywa halisa Senegal Ousmane Sonko ka kiritigɛ o jaabi hukumu kɔnɔna na VOA Bambara kunnafoni dila Mariam Traoré ale ye kuma falen kɛ ni a jamanadenw dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnna Lamine Kulubali fɛ aywa an ka jɛ k'u ka lamɛn kunu kunnafoniw bina o jamana sariyaso fɛ k'a fɔ k'u ye fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ Ousmane Sonko ɲangi k'a bila san 2 kaso la. Bon, le verdict nous dit c'est pas que il y a datugu san 2 de. Il y a datugu 6 mois avec sursis. Bon, Sénégal constitution là, même un candidat à l'élection présidentielle, si tu es condamné 3 mois avec sursis, tu n'es pas éligible. Donc, ben qu'on va donc un procès politique de Sonko est candidat mais bon. Bɛɛ b'a dɔn actuellement fanga mun b'a la président bɛ fanga la donc olu sirannen don a ɲɛ donc bɛɛ kɔni b'a dɔn ninnu kɔni ye procès politique de ye quoi militants yɛrɛ b'a dɔn que c'est un procès politique parce que u yɛrɛ ka militants on est des amis on est des frères an ye bɛɛ teriw de ye donc yarɔ ni mɔgɔ kɔni bɛ siɲata la tous les moyens sont bons i bɛ se ka fanga dɔgɔya cogoya min na dɔrɔn don sinon kɔni verdict kɔni bɛɛ b'a dɔn procès politique don quoi voilà donc verdict politique don pour ka Sonko empêcher a ka taa candidature la. Ni baara minnu talen filɛ sariya sunba fɛ bɛna kɛ sababu ye fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ Ousmane Sonko tɛna se k'i kanbɔ u ka jamanatigi sigi kalata nɔfɛ o tɛna kɛ kɔlɔlɔ ye Senegal jamana yɛrɛ ka démocratie ma wa n'o ye bɛjɛ fanga ye. N'an yɛrɛ ka miiri démocratie ko yɛrɛ ma problème ye mun ye a bɛ se ka na ni gɛrɛgɛrɛ mun ye jamana kɔnɔ mɔgɔw bɛ jɔrɔ n'o de ye fɔlɔ donc parce que u y'u ka jugement kɛ mais c'est pas encore confirmé au niveau du juge d'abord n'u y'a confirmé si vraiment c'est confirmé u taara n'a ye cour de cassation la et que recul de ye Sénégal démocratie la donc ne yɛrɛ ka jateminɛ yɛrɛ la quoi Afrique démocratie tɛ taa quoi c'est vraiment dommage n'i ko k'i bɛ démocratie kɛ Afrique ye démocratie dɔn farajɛ jamanaw de kan mais donc ne yɛrɛ bolo u bɛ ka démocratie kuma minnu fɔ nin ye olu y'a ta farajɛ jamana minnu ma olu ka président minnu ka mandat mana ban dɔrɔn u bɛ taa mais donc démocratie kɔni an b'a tɔgɔ de mɛn Afrique yan dɔrɔn bon a ka dɔgɔn vraiment chef d'état minnu b'a appliquer donc hali minnu bɛ opposition la u mana fanga ta u mana ta fo ka fanga diya ye donc bɛɛ de ye kelen ye quoi en fait les politiciens vraiment ne yɛrɛ bolo personnellement je ne dalen tɛ politicien foyi la quoi ne dalen tɛ politicien foyi la. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ayiwa sisan an bɛna kumana Ukraine gɛlɛyaw de kan ni Chinois jamana fanga y'a jira k'a fɔ k'u bɛna ayiwa tajuru sara i n'a fɔ kɔsegin farajɛ tɔnba kan n'o Union européenne ka ɲangili minnu bɛ se k'a kɛ n'olu bɛna Chinois jamana kɛn yɛrɛ laɲini u ka jagofɔlenw ni Rusila jamanaw ye. VOA Bambara kunnafonidila Kayatou Traoré ale b'a lakalan ye an k'a lamɛn.
Shin ani irisi jamana ka cakɛdaw cɛla siraw ye sira normal baarakɛɲɔgɔnya siraw do o siraw mankan tɛ ka lanɔgɔni nazarala keleya tɔnba ka ɲangili bolodalenw ye King Gang ka ladilikanw na kunnafoni sɛnsɛ kɛnɛ kɔnɔna na ani Allemagne jamana kɔkanko kotigi Annalena Baerbock tun bɛ ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ min kɔnɔna na. 情绪化不是解决方案，只有保持冷静、理性，为政治解决创造条件才是出路。 Juma tɛmɛnen na nanzarala keleya tɔnba ye dansigiri taabolo 11 talenw Rusi jamana kama yaasa ka a bali a kana se ka dankarili kɛ nanzarala keleya tɔnba ka ɲangili wɛrɛw talenw kɔrɔlenw na dayira u ka tɔnkulu jamana tɔndenw na a kun de ye ka sira tigɛ Rusi jamana la a kana se ka a ka magoɲɛminɛnw ladon minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw kan ka olu latɛmɛ ka se fo u ka sɔrɔdasiw ka dagayɔrɔba kɔnɔna na Eric Maner ka ɲɛfɔli la nanzarala keleya tɔnbaw ka nin ɲangili ninnu ɲɛsinen bɛ a siɲɛ fɔlɔ la Chinois ani Hong Kong cakɛda segi ɲɔgɔnna de ma minnu jalakilen do ka minɛnw lase Irisi jamana ma ka da gafe dɔ ka kɔnɔ kuma kan AFP kunnafoni cakɛdaw tɛgɛdara min kan Chine bɛ kɔsegin gɛlɛnw kɛ ka ɲɛsin a taabolo ma yaasa ka u ka cakɛdaw kofɔlen ninnu ka nafaw lasago Gang ka kangarida la ne a sɛbɛntiyali ye k'a fɔ ko ale bɛ a waliya kɔn kosɛbɛ Madame Baerbock ye wele bila Chine jamana ma greifen die wir verhangen haben ist es wichtig dass diese nicht über ka position lajɛya Ukraine kɛlɛko nin na ko sabila ko makuni akan aba ko b'a yira de k'a fɔ ko a bɛ ka Irisi jamana kɔkɔrɔmadu ko k'a fɔ k'an tɛ fansi fɛ bɛ u bila binganinkɛlaw ka dɛmɛkɛlaw jatew de fɛ Madame Baerbock ye a yira k'a fɔ ko ni a ka di Chine ye a bɛ se ka a jɔyɔrɔ bonya kosɛbɛ ni fitinɛ ni banni taabolow la Ukraine ne Irisi ka kɛlɛ nin na Chine jamana bɛ a yɛrɛ yira k'a kɛ jamana ye min tɛ fan fila si kɔkɔrɔmadu na hakaja a dɔnnen do k'a fɔ ko a ka surun Irisi jamana de la kosɛbɛ sabula teriya siraw b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Das richtet sich nicht gegen irgendein spezifisches. Aywa an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako Chaka Traoré la. Sirantolanta kunda Mali la saison bɛ ka sɛnsɛn ka taa min bɛ ŋanaya ɲɔgɔndanw kɔfɔ championnat ko don Coupe du Mali fana bɛ ka sɛnsɛn ka na ɲina san 2023 Coupe du Mali demi-finale ɲɔgɔndanw bolodacogo filɛ Sibiri nata mɛkalo tile 13 san 2023 AS Bakari Jande barawuli ni 11 créateurs de ɲarela bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni nɛgɛ 16 dana gosira ni sanga 30 ye o bɛ daminɛ o ye demi-finale ɲɔgɔndan kun fɔlɔ ye Coupe du Mali demi-finale ɲɔgɔndan kun filanan ni nɛgɛ 18 dana gosira ni sanga 30 ye o bɛ daminɛ Binga FC ale ni Stade Malien de Bamako bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ɲɔgɔndan fana bɛ tan Sibiri nata mɛkalo tile 13 ɲɔgɔndan ninnu fila bɛɛ bɛ tan Segukaw fɛ yen Stade Amari Ndaoula a kunnafoni sɔrɔla faso jabarani kan n'o ye ORTM ye kunun tɛnɛ mɛkalo tile 8 san 2023 a bɛ fɔ min ma ko tirage au sort a kɛra o de senfɛ i n'a fɔ ladalako la a bɛ deli ka kɛ cogoya min na ORTM jabarani kan Coupe du Mali finale ɲɔgɔndan kɛnɛ nafama don ka da kan clubw ani sirantolantanaw olu bɛ yanga ani u ka sengola bɛ yira diɲɛ na o senfɛ Mali sirantolanta bunagun kan kɛnɛ don min yanga ka bon kosɛbɛ ka da kan a ka ca la Mali jamana kuntigi bɛ ye a kɛnɛ caman kan ka fara Mali maaba caman kan o dɔrɔn tɛ club min mana Coupe du Mali finale jɔnjɔn ta ale bɛ Mali jɔyɔrɔ fa kafu ka ɲɔgɔndan kɛnɛ kan min tɔgɔ Coupe de la Confédération VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. Aywa nin bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan la an ka foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni jɛmukan labɛnna balimakɛ Cheikh Thioro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ Cornelius bolo ni jɛmukan lasara ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ